banijini nalam ne banijini bimaje Ni tile bɔra mata yira ma la tuguni ka kɛ tile ka yanga cɛncɛnna muso kunna parli da kunna i sen fa ka se Sulemani Fofana ma ba ko jukɔrɔ ni mɔgɔ tɛ kɔnɔ kanuma kana dege a yɛrɛ ɲina an ka jɛ ka Sulemani Fofana yɛrɛ lamɛn. Sulemani Fofana ye bɛɛ b'a fɔ ne ma ko Sulu donc an ka baara ye finikala ye an ka atelier tɔgɔ ye ko S Confection Mali spécialiste de la couture africaine voilà donc an sɔrɔ yɔrɔ ye Boko Jɔyɔrɔ ye ACI rue 670 poste 342 an bɛ cɛfini kala an bɛ musofini kala téléphone numéro 73 47 47 25 68 52 87 87. Hotep makele damakele sebakele famakele sirakele jokele songele yan fenjugu yan fenjuma bega hagetu yan kojugu yan kojuma bega hagetu de bebe afanona fa bebe fanona ko siga temuna ko ambema mure modinuna ko ambema shinela odinuna ambema munungo ki be mawre be ambe uldinuna ambema munungo moya ye dafa nyoya ambema munungo iga nyuma ke ka nyuma fo ka jugman tui kamo be mure modinuna ambema mununye jo sezaba ambema mununye o lada to kana ne ba ko les 3 piliers de la paix kamo be mure modinuna sinawoya tlumayoya tenemayoya obema mununye tuma korobo ka kiribonjo no e pyramidu ye kama alibi jen be machine ko nyogona ke anga kalabado be kalala umutime aleko nyosire kalala umutime aleko ko tobu ye anga fembe sonye fembe se ka sonya katana e ku ya be sonye ko nga ko ambema ka kiribonu no e pyramide no ay ku tese olukoro o de ato ame ko luye kama gun kan ya bi nota nyama to butara ni ay wala amita shi blaga kasi kala umutime ko ma ko marika astronomy jaza tawka ka alibi ay kelen ay minga kelena ako ma chama ma nyogona ke wa astronomy ka do anfe alibi ka sedamo ili sebaya e ko di ama ka kelen ka sedamo ka wasadamo ola amido anga bi baroda kono no e bi sinindo no e juma don ko dubai wal ma sinino belana fansigile mo kanade ka be ngo dibi cletan ane konondoma no e le 19 avril ka be o magoni ola amita shi black kerengere kasi Sulemani Kantema ale mi yengo sebensun kama sirema ale mi ngera o sindi baye o kera ni kalo kelena no avril kalo atleta aninani ngo dibi cletan nani ale oke o sambi olodla ani sa nani anfle odela ola ambi afoga wala yimando ale oke an kana Sulemani akilempew don ba min sera ka afaso bo sebeni ko ko jala amba fu sebeni ko fe ka kongoy masabab meya ka kongoy bamana chiup meya ni oyo komochi fene beya komochi o sebe o signide kemafla ani bioro de be alishini amatunu muno me o kodo kono olubi nyon famu yani o sebeni olubi nyefoli kenyo no sebeni kumina o sebeni tola mi nyefoli kenyo e chugomina ka ko komochi bamana kama no Egypte kemeti no Egypte bi ni ayre bebe andi shi goshi kataye
olu de sɛbɛnni sindi diɲɛ bɛɛ olu de ye sɛbɛnni o sɛbɛnni bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɔra olu ka sɛbɛnni de la ka kɛ dɔ kɛ doma ye ni o bɛ komi n'a fɔ an ka bamanan kɔmɔciw bɛ cogo min na bamanan ciw bɛ cogo min na n'o ye kɔmɔci ye o sigilen bɛ do kɔnɔ donc ni i ma don o gindo kɔnɔ i tɛ kalan o la o la an bɛɛ ma étudiants olu y'o sɛbɛnni dɔ sindi o sɛbɛnni kɔfɛ ka sɛbɛnni wɛrɛ sindi k'o bila bɛɛ lajɛlen sago la u ye sɛbɛnni fɔlɔ min sindi o tun b'a fɔ ma ko mɛlunɛcɛr ni tubabuw b'a fɔ ko hiéroglyphe sɛbɛnni wɛrɛ mun sindira ni mɔgɔw b'a fɔ ma ko copte n'o tun bɛ bɛɛ jɛ la komi n'a fɔ latin sɛbɛnni bɛ an bɛɛ jɛ la cogo min na komi n'a fɔ karamɔgɔ Solomani ko sɛbɛnni bila k'o bɛ an bɛɛ jɛ la cogo min na u y'o dɔ de sindi donc diɲɛ sɛbɛnni bɛɛ bɔra o de la fɔ farafin k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ mɔgɔ ninnu ye an ye mɔgɔbaw de ye an ye mɔgɔbasiw de ye fɔ an ka ɲija an kana ɲinɛ o kɔ cogo si la o kɔfɛ y'a dɔn karamɔgɔ Solomani a ma dan n ko sɛbɛnni dama sindi ne ma a sɛbɛnni wɛrɛ sindi ni o ye ŋana a ye ŋana sindi k'o fana bila dɔnnibaaw ka bila la o fana tɛ bɛɛ jɛ ye donc siga si t'a la nin ye kama ko ni taa ni ka segin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ Solomani ye an bɛɛ ma farafinna in dɔ segili ye ka segin ka na ɲɛnamaya la kɔni min dogola mirindi la ka tila ka n'o jira n na siga si t'a la bawo n'i y'a ka ko sigi cogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ale de y'o mɔgɔ ninnu dɔ ye n'i ye sɛbɛnni tɔ ninnu ta diɲɛ sɛbɛnni tɔ ninnu bɛɛ bɔra hiéroglyphe la ni o ye arabu ka sɛbɛnniw ye n'o ye latin ye y'a dɔn bɛɛ bɔra a kalama ko grec ninnu bɛɛ nana kalan de kɛ Égypte donc olu ka sɛbɛnni bɔra la latin sɛbɛnni min filɛ bɛɛ bolo nin o bɛɛ bɔra la donc bɛɛ ye sɛbɛnni sigi ka bɛn n'i yɛrɛ ka kan lahala ye komi n'a fɔ karamɔgɔ Solomani fana ye n ko sigi ka bɛn ni anw ka yan kanw lahala ye parce que anw ka kan ye kan maseremaw de ye kan serema kɔrɔ ye di n'i ko bala tun bɛ yan wa walima n'i ko lamala n'i ko karisa ko sɛ tun bɛ yan wa walima sɛ donna yan wa e b'a fɔ ko e ma sɛ ye sɛ ani sɛ olu tɛ kumaden kelen ye fɔcogo tɛ kelen ye mɛ a bɛɛ ye fɛn kelen ye karisa sɛ dɔ donna yan wa e b'a fɔ ko e ma sɛ ye donc o ye kan in serema yɔrɔ de ye o ni bala ani bala kumaden kelenw tɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o la n ko kamaserema bɛ kumaden kelen ani anw yɛrɛ ka kan cogo ye kumaden kelen an bɛ se ka fɔcogo fila sɔrɔ a la mɛ a bɛɛ fɛn in ma yɛlɛma mɛ fɔcogo yɛlɛmana i y'a ye donc ba donna yan wa ne ma ba ye ba ani ba olu tɛ kelen ye a bɛɛ dun ye fɛn kelen de tɔgɔ ye donc o ye lama fitinin dɔrɔn min b'an ka kan kɔnɔ donc diɲɛ kɔnɔ maa o maa ye kan o kan fɔ sɛbɛn ni a ka sɛbɛnni a bɛɛ ye sɛbɛnni de ta ka a ka kan kurundu n'o ye kan sariya ye ka sɛbɛnni sɛbɛn ka bɛn ni a tigi ka kan cogo ye o la n'i ye arabu sɛbɛnni ta a dɔn ale voyelle man ca a consonne de ka ca n'o ye voyelle de ye sirala ye consonne de ye sirata ye donc ale sirala man ca donc ale sirata de ka ca n'i taara tubabukan na ale fɛnɛ bɛ ten consonne ye ni voyelle ye 6 ye donc i y'a ye sɛbɛnni 26 sɛbɛnni 26 donc voyelle ye 6 ye donc tɔ bɛɛ ye 20 tɔ bɛɛ ye consonne ye o la an ka kanw bɛ ten donc kan bɛɛ y'i ka sɛbɛnni i ka kan sɛbɛn ka i y'a dɔn hebrekan ni arabukan olu bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na bawo olu bɛɛ ye si kelenw de ye donc bɛɛ y'i ka sɛbɛnni kɛ ka bɛn ni i ka kan cogo ye o kosɔn an ka sɛbɛnni fɔlɔ minnu tun bɛ yen n'o ye bamanan ci ye
ya dɔn ni hiéroglyphe n'o ye Medinacɛ ye min bɛ Egypte olu bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na bawo olu bɛ faransi de sɛbɛn kumaya kelen o sɛbɛnden kelen bɛ kumaya kelen de sɛbɛn komi n'a fɔ faransi kelen tubabukan na n'i y'o sɛbɛnden kelen kɛ komi n'a fɔ i ye kumaya kelen kɛ donc o sɛbɛnni fanba bɛɛ ka surun kumaya la voilà donc olu tun bɛ sɛbɛnni kɛ kumaya komi n'a fɔ faransi walima tɔgɔ y'a ye donc o b'o cogo la o la k'o tasibila kɛ ka se an bɛnbakɛ ma karamɔgɔ Solomani Kante ko ka sɔnni fara Janzataw kan siga si t'a la n'ale kun tɛ farafindenw tun bɛ to jango an minnu bɛ farafinna tile bɛ bolo fɛ yan sɛbɛnni ko diya tun b'an na bon sɛbɛnni tɔ minnu tun b'an bolo olu kun tɛ bɛɛ ka bila la wa minnu tun bɛ bɛɛ ka bila la olu yɛrɛ kun ma se ka wasa alors ni maa min karamɔgɔ Solomani ka a ka kafa dɔ bɛ yen n'o ye Dalilu Kɛndɛ Ngo Dalilu Kɛndɛ donc a ye sɛbɛnni in kɛ a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ sɛbɛnni in kɔnɔ a n'a sɛbɛnni in jira tubabukalannaw la olu ye min fɔ a y'a jira arabukalannaw la olu ye min fɔ ainsi de suite a ye o gɛlɛya minnu sɔrɔ ka na se kanw yɛrɛ sɛbɛnniw bɔra ɲɔgɔn na cogo min na donc a fɛnɛ bɛ nin kelen de fɔ ni an bɔr'o la an bɛ hali bi tasibila kɛ ka se an yɛrɛ ka sɛdonɲɔgɔn dɔ ma an ka Ngo wuyakilikɛlaba dɔ Bala Ngofɔni Jara ni o ye Numu Musa Kɔnɛ a dɔnnen b'o de la u yɛrɛ fɛ yen a fɔ y'o de da la ka tasibila kɛ ka se a sɔnna min ma a yɛrɛ de ye Bala Ngofɔni Jara a yɛrɛ de ye o kɛ a tɔgɔ ye ka bɛn ni Ngoko wuyangili ye bawo ale ko fɔ ka Ngo jira k'a fɔ ko sɛbɛnni de don donc mɔgɔ tɔw tɛ o dɔn mɔgɔ minnu tɛ Ngoko dɔn donc n'i ko ko Ngofɔni donc o ye Ngofɔla ye o la mɔgɔw bɛna ka na a ɲini k'a fɔ ko e ka nin Ngofɔni a kɔrɔ ye di donc u bɛna ɲini tubabukan kɔnɔ u tɛna sɔrɔ o kɔnɔ u bɛna ɲini kan wɛrɛ kɔnɔ donc u bɛna e de ɲininka ni dun ko fɔni dɔrɔn i taara latin la soit anglais soit français donc ale ko k'ale ye tɔgɔ in d'a la ka bɛn ni o miirina ye n'o ye Bala Ngofɔni Jara an bɛ a fo ka tasibila kɛ ka se ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma fɔ Kɔlɔnjɛba ka Kɔlɔnjɛba ka bɛɛ lajɛlen fo Bala tɔgɔ la k'a fɔ ko hali bi ko Damari k'a sɔnni fara Sɔnɔmi Janzataw kan an filɛ nin wuyankili min na nin ye ale kɛra a ko daminɛ tuma ale kɛra cɛbaw dɔ ye ka kɛ a wuyankilikɛla wanew dɔ ye an yɛrɛ caman de bi an ka wuyankili kɛ ka an sɛmɛnen to ale ka kumakanw na bawo ale ko farafinden tɛ se ka bɔ bangonbalaya la farafinden tɛ se ka bɔ diɲɛ kɔtoya la cogo si la k'an to walimirinaw kɔnɔ a yɛrɛ ye bulonkɔnɔkalan kɛ ka tila ka wuli ka yaala ka diɲɛ yaala a sigiyɔrɔ kun bɛn bɛ Angola ma nka bana y'a minɛ a nana kɔma segin Mali la yan o la a Sɔnɔmi a su dalen bɛ u yɛrɛ ka dugu la yen ale ko fɔ an ka wuli k'an jɔ an ka nin wuyankili de kɛ se ye kelen pewu de ye o ye se dɔrɔn de ye o de kosɔn an b'a fɔ se fɔ se anw tɛ saya dɔn siranɲɛ fɛn ye anw bɛ saya dɔn mɔgɔya dɔ de ye saya yɛrɛ de ye n'i ko diɲɛ dɔrɔn walima n'i ko ɲɛnamaya dɔrɔn saya yɛrɛ de y'a dɔ ye o la i bɔra yɔrɔ dɔ la i nana yan i bɛ bɔ yan i bɛ taa yɔrɔ dɔ la o la saya yɛrɛ de y'o ye o tɛ maa jɔrɔ ko ye kaburu dibi tɛ anw siranɲɛ yɔrɔ ye bawo k'i to sunɔgɔ la i ma dibi ko jɔrɔ i salen kɔni t'a dɔn i bɛ taa miiri mun dibi ko jɔrɔ o la mɔgɔ yɛrɛ t'i don kaburu kɔnɔ i farikolo de bɛ don donc o la y'a min ye dibi sɔrɔ i bɛ yen farikolo de bɛ don i bɛ bɔgɔ i bɛ tolo i bɛ taa o la anw fɛ an bɛ dugukolo sanfɛ an farikolo bɛ dugukolo jukɔrɔ
o tɛ foyi ye. Miirina in o de ye se kɛlen ye la. Ni se kɛra ye miirina na o de ye se kɛlen ye la. Wa fanga min tun bɛ bala la k'a to an cɛla yan bi fanga min b'a la o t'a la o don. K'i to farikolotigiya la i bɛ dumuni ɲini i bɛ ji ɲini i b'o min i mago ɲɛ ko wɛrɛw bɛ yen i musow bɛ yen i denw bɛ yen i balimaw bɛ yen o n'a ko caman i tɛ se ka ɲɛ ni si tɛ. Mɛ n'i bɔra farikolotigiya la ko i sara saya de ye ka kɛ sa ɲɔgɔnna ye farikolo sɛgɛnna i bɔra o farikolo in na k'o bila ka t'i ci la o la i bɛ fanga kura wɛrɛ sɔrɔ. Bala b'o de ɲɔgɔn na bi wa a bɛ k'an dɛmɛ a seko n'a damajira la. Wa siga si t'a la a taara ka kɛlɛ to da min na n'i y'a yɛrɛ bila yan bi a b'a fɔ ko n'i kun y'a ɲininka kɛlɛ in kun tɛ se nin hakɛ la bi kun t'a sɔrɔ an ye jama sɔrɔ ka se nin hakɛ la bi kun t'a sɔrɔ an ye wuyangili kɛ ka mɔgɔw lafaamuya ka mɔgɔw lasɔn ka se nin hakɛ la. O la an bɛ tasi bila kɛ ka se Bala Ngofɔni ma a fɛnɛ sara ka bɛn nin kalo in tile 12 de ma avril kalo tile 12. O la an b'a fɔ ko ka Sɔnɔmi fara Sɔnɔmi jazataw kan ani jazalenw kan hali bi k'a ka yiriladon kɛ an ye kɛlɛ na ka sebaaya d'a ma k'an ɲɛsin an ɲɛkow ma k'an kɔ don an tiɲɛkow ma ani an bɛɛ ma Sɔnɔmi jazata bɛɛ lajɛlen. O tun ye tasi bila ye ka se Bala Ngofɔni ma. O la n'an sera yen an bɛ don an ka baro yɛrɛ kɔnɔ. Bi baro sigilen bɛ mun kan komi n'a fɔ b'a kalama cogo min na an bɛɛ ma ŋanamuso 9 sumuso 9 ŋanamuso 9 mande an b'o ŋanamuso 9 de ka baro la hali bi 8 marisi k'o de ye don kelen tara k'o di musow ma musow tɔgɔ la an bɛɛmaw ye san tumajan ta ka tile 40 ɲɔgɔnna ye ta k'o di musow ma o kɔfɛ ka tuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'o di musow ma n'o ye an ka folikan ye ko n'i fɔra cɛbakɔrɔ ni cɛ fɔra k'i k'a ko n ba k'i k'a ko n ba k'e ba walima i k'a fɔ ko an baw ko ni muso fɔra ko ka waso ni a yɛrɛ ye. O la an b'a fɛ an bɛɛ ma ŋanamuso 9 manden ŋanamuso 9 n'o ye ŋana de ye leader ye an b'a fɛ ka olu ka kumayaw an b'a fɛ k'o ɲɛfɔ an b'o ŋanamuso 6nan na bi. O ŋanamuso n'o tɔgɔ ye ko Keleya Kungo. Keleya Kungo siga si t'a la an bɛɛ ma Sɔnɔmi jazalen dɔ don minnu bɛ Sɔnɔmi ko kalama. Keleya Kungo ye jazalen de ye min bɛ yen n'i y'a wele a b'i jaabi n'i y'a jaza i ka ɲinifɛn na i b'i ka ɲinifɛn sɔrɔ o musoba dɔ don. O la muso tun tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye anw fɛ yan. Keleya Kungo ale ko cogo di? Keleya Kungo ko Mali ma mɔgɔ si jɛ i ye fɔla dɔ la ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ ko Mali de ye danbaga ye ko danni Mali a ma mɔgɔ si jɛ ko i b'i fɔ dɔ kɔ wa i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ. Mɔgɔ si tɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ si tɛ se k'i ka laɲini bɛɛ sɔrɔ i bɛ dɔ bɛ yen nɔ i t'o sɔrɔ i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ. O la fɔ ne ka nin fɛn sɔrɔ diyagoya la mɔgɔ man ka miiri o la walima fɔ ne ka bɛɛ dan nin ko in na o tɛ se ka kɛ. N'i ye bɛɛ dan janya la bɛɛ b'i da surunya la n'i ye bɛɛ dan kuma na bɛɛ b'i da kumabaliya la n'i ye bɛɛ dan boli la bɛɛ yɛrɛ b'i da bolibaliya la n'i ye bɛɛ dan nafolobatigiya la bɛɛ yɛrɛ b'i da fantanya la donc maa si t'a bɛɛ sɔrɔ. O kosɔn an balimamuso nin ye nin de fɔ e hakili mana diya ni bɛɛ ta ye siga si t'a la dɔ bɛ yen nɔ hakili komandigiw i tɛna fana olu dan o la ale de ko ten ko Mali ale de ko ten ko Mali ma mɔgɔ si jɛ i ye fɔla dɔ la ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ i bɛ fɔ fɛn dɔ kɔ i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ. N'i y'a ka nin kuma in ta hakilimaya kuma dan don
mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛnamaya yɛrɛ ye dafaɲɔgɔnya de ye an y'o de fɔ n'i kɛra cɛ ye kɔni i tɛ muso ye donc o la cɛw bi fɛn min kɛ walima fɛn min ni cɛw ka kan e kɔni sen t'o la n'i kɛra muso ye dun donc ni mɔgɔ min kɛra cɛ ye dun donc musoya kɔni i fɛnɛ sen t'o la donc o la n'a fɔra ko musow ni nin ka kan e sen t'o la donc o la aw bi ɲɔgɔn dafa de hali kalabanciya mun nanen filɛ diɲɛ kɔnɔ dɔw ka o ban cɛ k'i ba cɛya ma k'a bɛ kɛ muso ye walima muso k'i ban musoya ma k'a bɛ kɛ cɛ ye o bɛ den sɔrɔ wa i kɔni na fɛn bɛɛ fɔ n'a bɔra den sɔrɔ la cɛ kɔni i y'i ban cɛya ma ka kɛ muso ye musoya ye cogo ɲɛn'i la kɛ i tɛ den wolo sa donc n'o ni an balimamuso in ka kuma bɛ nin bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ mɔgɔ i mana sɔn min na dɛ e k'i lawasa ni o ye bani n'i m'i wasa ni sɔnfɛn ye n'i taara k'i bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini o t'i sɔnfɛn ye damaga fɛ i tɛ taa foyi sɔrɔ yen ni nimisa tɛ bawo i bɛ taa su ko i yɛrɛ la ten fu o kosɔn n'i ye an ka jamanaw ta k'o ɲagami cogo yɛrɛ lajɛ nin kelen nin ko ni problème ni fereke de bɛ ka an ka jamanaw ɲagami wa n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ nin ko kelen de bɛ ka diɲɛ fereke e ye jamana mara masa ye e ye faama ye jamana y'i ta fonction na i bɛ baara k'o la walima i taara i ye nantigi ye armée militaire ye walima e ye jamana fonctionnaire ye e ye jamana politicien ye e k'o kɛ ka tila ka taa jago kɛ k'i bɛ taa jago kɛ o la ni e ko k'e b'o kɛ k'i bɛ taa jago kɛ o tɛna ni foyi ye ni fereke tɛ bawo ni jagokɛlaw n'i ye jagofɛnw gɛlɛya sugu kɔnɔ jamana fanga de kan ka jagokɛlaw digi k'a fɔ ko a bɛ ka gɛlɛya kojugu a ye dɔ bɔ a la nka ni fanga yɛrɛ kɛra jagokɛla ye ni faamaw yɛrɛ kɛra jagokɛlaw ye a bɛ kɛ cogo di donc a bɛ kɛ jamanadenw de la o kɔlɔlɔ fɔlɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw de ta ye bawo ni gɛlɛya ye jamanadenw minɛ u bɛna kule k'u ɲɛsin jamana marabaaw de ma ni jamana gɛlɛya yɛrɛ ju ye jamana marabaaw ye bawo olu taara don jago la ka jamana feerefɛn bɛɛ gɛlɛya ka balo gɛlɛya ka finiw gɛlɛya ka so location k'o da gɛlɛya ka fɛn bɛɛ gɛlɛya donc an bɛɛ ma keleya kungo ka kuma de ye nin ko mari ma maa si jɛ i bɛ fɔ fɛn dɔ kɔ wa i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ donc i fɔra min kɔ e ka diɲɛ kɔ i ka lafiya b'o de la i ye mun sɔrɔ i wasa don o la o bɛ se ka dilan k'o lawasa cogo min na k'o lacɛɲɛ cogo min na e k'o kɛ ten e kɛra sɛnɛkɛlaba ye i ye sɛnɛfɛn sɔrɔ mais ne tilala k'a k'i bɛ fɔ e ka sɛnɛfɛn jago o kɔlɔlɔ ye mun ye ni min farati i ka dunda yɛrɛ i b'o feere ni gɛlɛya nana a bɛ kɛ cogo di i ka dunda yɛrɛ i b'o feere i bɛ tila ka taa san donc o la an bɛɛ mamuso keleya kungo ka kuma ye nin ye bon n'i ye farafinna ta a feerekɛ yɔrɔ de filɛ nin ye minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ko k'olu ye dɔnnibaa ye n'olu ko ko f'olu ka tila ka jamana marabaaw nɔ na komi n'a fɔ mali tun b'o ka min kɔnɔ ni an b'a fɛ ka bɔ o ka kɔnɔ an ma bɔ fɔlɔ nka an b'a fɛ ka bɔ bawo an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi u k'u cɛsiri u bɛ nama tɔ minnu bolo dibi la u k'o foroki ka b'u bolo jamana marabaaw de b'a dɔn jamana kan ka se ka mara cogo min na maa min kan ka don bila poste min na jamana marabaaw de b'o dɔn bɛɛ b'i bɛɛ dɔn yan karisa ye nin kalan kɛ walima nin dɔnni bɛ karisa la nin talan b'a la o dɔnnen don mais dɔ b'i sigilen to a ka mɔri dɔ b'a sigilen to a ka mɔriya kɛyɔrɔ la walima a ka misiri kɔnɔ walima a ka zawiya la walima a ka jama cɛra ka i bolo digi jamana ɲɛmɔgɔ kan ko fɔ karisa ka ta nin poste in na karisa ka kɛ nin minisiri ye karisa ka kɛ nin directeur ye k'a sɔrɔ a talan t'a la walima a bɛna k'o minisiri ye walima a k'o directeur ye ale yɛrɛ ka affaire kama
n'o kɛra foyi tɛ b'o la ni Benin jamana Benin tɛ n'o dun nana kɛ don min na o fana kungo kelen bɛ ta k'o da jamana marabagaw de kunna ko mara kɛcogo jugu e ye min di n'o y'a kɛcogo jugu ye i t'o tɔgɔ fɔ o la an balimamuso Keleya kungo siga si t'a la Sɔnɔmi Jakarata don fereke o fereke bɛ diɲɛ kɔnɔ ale ka nin dakuruɲɛ in de ye diɲɛ fereke bɛɛ de bɛ yan e tɛ min ye f'i ka k'o de ye n'i dun ye fɛn dɔ sɔrɔ diyagoya i bɛ fɛn dɔ jɛ an min ye jamana bɔlɔnkɔnɔnaw na giringajɔ la bi jamanatigi ye se ka ye o cogo kelen na cortège bɛ kɛ k'ale koli a bɛ yɔrɔ yɔrɔ gardiw bɛ yen ale ye se ka kɛ anw tɔw cogo ɲɔgɔnna ye ni yɔrɔ min y'an diya an bɛ taa ye ni sigilen y'an diya an b'a sigi ni wulila y'an diya an bɛ wuli ni dɔn y'an diya an b'an ban k'an du dɔn na ale ye se k'o kɛ yan nka a bɛ min na bi ale de y'o ye n'ale ko fɔ k'o bila fɔ jamanaden gansanw bɛ min kɛ ko fɔ ale k'o kɛ lagosi bɛ na o la bamanankan wɛrɛ la a bɛ fɔ ko bɛɛ k'i jɔyɔrɔ bin bɔ ko n'o kɛra ko yɔrɔ bɛ jɛ mɔgɔya yɛrɛ y'o de ye i ye min ye i y'o ye i tɛ min ye t'o ye o la maa si t'a bɛɛ sɔrɔ wa maa si yɛrɛ tɛ fɔ a bɛɛ kɔ ko mari ma maa si jɛ i bɛ fɔ dɔ kɔ i bɛ fɔ fɛn dɔ kɔ wa i bɛ tila ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ o la an bɛ mamuso Keleya kungo a ka nin kumaya in ne kɔni bɛ ka dɔɔnin fɔ a la wa hali kuma in yɛrɛ faamuyaliba tɛ ne na baw ne yɛrɛ ye kuma in na i b'a ye a ka bon ni ne bɛ ka fɔ ka taa hakɛ min na kuma in ka bon ni kuma in ka bon n'o ye nka kalanden ko don n'i ye miiri ka an ninnu ka nin bɛnba ninnu ye ni mɔgɔya dilanko minnu fɔ ni kumaya minnu fɔ ni ninnu kan ka kalan an ka kalansow de la universitéw la an ka lycéw la yali ka taa Thalès ka philosophie kalan yali ka taa Pythagore ninnu kalan n de kan ka kalan an ka jamanadenw kunna ni kodɔn kuma ninnu de kan ka kalan ninnu de ye kodɔn kumaw ye nka a kɛra baara ye dɛ ko ni ka wulu in da si dɔ minɛ n'an ka si filɛ a bɛ tile gan la anw kɔni bɔra an yɛrɛ sugu la mɔgɔ wɛrɛw nan'u ta don an na o la n'an sera yan an b'a fɔ ko yan man nɔgɔ an bɛ kama ka bɛɛ lajɛlen fo ka an ka karamɔgɔw k'u bɛɛ fo Fode Musa an b'a fo ka Ɲani Musa fo k'an ka soma tɔn k'u bɛɛ fo regroupement des donsos ɲɛmɔgɔ Kati Solo an b'a fo an bɛ Siya Mangara an b'a fo ka Umaru Kanɛ fo yan ka Bɔyɔrɔ fo k'a Kolokoto k'a Dankwa ni ko ka Dɛngɔlɔ Ŋɔnifɔla bɛɛ fo Bɔyɔrɔ tɔgɔ la k'o foli kelen kɛrɛnkɛrɛn ka se Isufu Toloba ma a n'a ka cɛdenw ma ko dansago ko ni ko n'an kuma olu ye ko da mɔzɔn ninnu k'olu ɲɛnafin ko tun bɛ kɛ an na an b'a fɔ k'olu ta tɛ tiɲɛ Bakarijan ninnu a fɔra k'olu ye min kɛ k'an b'a fɔ ko nkalon don ko nka ko Isufu Tolobaw yira donso minnu ye kala ta ka silamɛ diinɛ ka a damadamamu walima silamɛ yɛrɛ baw n'u yɛrɛ tɛ damadamamu n'u y'a yɛrɛ kuranna haya de b'u bolo u bɛ ka paratigi ka se k'olu kunbɛn ko an ka faso tɛ jɔnya suraka namu tɔgɔ la an ka faso tɛ jɔnya suraka cɛkɔrɔbaw ka bingani sɛbɛn tɔgɔ la an b'olu fo k'u dansago ko ni ko bɛnbaw bɛ waso n'u ye bi a minnu sara ko siga si t'a la k'olu sɔnɔmiw k'olu jazalen don o la ka kama ka bɛɛ lajɛlen fo n'an sera yan an b'a fɔ ko yamandɔgɔ hɔtɛp se fɔ se
Ni tile bɔra mata yira ma la tuguni ka kɛ tile ka yanga cɛncɛnna muso kunna parli da kunna i senfa ka se Sulemani Fofana ma ba ko jukɔrɔ ni mɔgɔ tɛ kɔnɔ kanuma kana dege a yɛrɛ ɲina an ka jɛ ka Sulemani Fofana yɛrɛ lamɛn. Sulemani Fofana ye ne b'a fɔ ne ma ko Sulu donc an ka baara ye finikala ye an ka atelier tɔgɔ ye ko S-Confection Mali spécialiste de la couture africaine. Voilà, donc an sɔrɔ yɔrɔ ye Boko Jɔyɔrɔ ye ACI rue 670 poste 342. An bɛ cɛfini kala an bɛ musofini kala. Téléphone numéro 73 47 47 25 68 52 87 87.